an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye avril kalo tile 25 san 2024 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jani.ml so kɔnɔ. Ni waati in na an b'a ɲini an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw fɛ yaasa a ka se ka an ka video bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ tɛk a ye na an yɛrɛ ka page YouTube kan. Kungurunin ninnu ti bɔ anw yɔrɔ dɛ, wa o t'a bɛɛ lajɛlen fana. N'i b'a fɛ k'a bɛɛ lamɛn k'a dafalen sɔrɔ ka faamuyali kɛ a la kosɛbɛ, video kungurunin in to yen, i ka na an ka page YouTube kan, i k'a bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ net. O la an kuntilenna, an ka hakilina, an ka ɲɛfɔcogo i b'o bɛɛ lajɛlen faamu. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na an bɛ colonel Siri Lamine Traoré fo bamanan. Ezo ale b'o kɔnɔna na, an ka foli bɛ se ale ma. Min ye Mamadou S. Kone, commandant de la région militaire de Kati, an b'a fana fo Mamadou S. Masawule ale bɛ état-major la nin waati in na. Madu k'an ka foli bɛ se a fana ma. Min ye kɛlɛ dagatigi yɛrɛ ye sa n'o ye Umar Baru ye. Baru kɛlɛtigi k'an b'a fo. Keba Jalo an b'i yɛrɛ fo kɛnɛ kan ka Amara k'ale fana fo. An tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn. Min ye Segukaw fɛ yen dagafalen bɛna kɛ. Général Aruna ale kan ka se sini. Min ye ɲɛmaaya tun bɛ m'an bolo n'o ye colonel Yusuf Umar Sise. Ale jɔyɔrɔ bɛna na di Suleman Dumbuya numéro 2 ma. O bɛ kɛ Segu kan kɔnɔna na sini. An bɛ Keba Sangare fana fo. Général Keba an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn. Maa minnu bɛ an lamɛn artisanat k'olu fana fo. Suguniba Dibidani ni yɔrɔ in tɔgɔ ye di Suguba k'olu fana fo. Malitelda maaw an tɛ ɲinɛ u kɔ. Tɛnɛn Kulubali e kɔni Ala ka hinɛ la. Keba ko ne k'an sigi ka to kɔnɔ. Ne ma to ye. Tɛnɛn maaya ti kɛ ta koyi. Ne balikuba e bɛ ne de nɛgɛ to ko la hali bi. Aya nin kɔni ye kɔrɔbɔrɔw de ti se Keba an bɛna mun de fɔ kɔrɔw m'a mɛn dɛ u m'a mɛn sinon ni kɔrɔbɔrɔw tun bɛ se to la i ko k'a dɔn e ko ko kuma ban on sont terminés olu kɔni bɛ s'a bɛɛ la sa nka to in ni ma farati i bɛ sɔn ka seri min dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la an b'a fo. Monsieur le maire Siriman Bacili k'an ka foli bɛ s'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Les jeunes Thierno Umar Asi Diallo, Mohamed Kulubali ka taa se Sori Kɛmɛsoni Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na. Keba est-ce que ninnu ma s'anw ka yɔrɔ la sisan? Bala n'a ka maaw. Sɔgɔmada in na Tour d'Afrique la 6 heures wagati a bɛ n'a fɔ u ye koroso kɛ dɛ. Parce que ne bɛ tɛmɛ sira min fɛ mototigi ni fɛn minnu bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen sasa ka bɔ yen. Bɛɛ ni minnu tun bɛ jɔ mɔgɔ minnu tun kɛlen don ka viaduc faamu kɛ i ko autogare. Sɔgɔmada in na ɲɛ b'a la a bɛɛ mɔsɔnnen don kɛrɛfɛ ka t'u dɛn fo koko la. Bon polisi dɔw tun bɛ yen n t'a dɔn n'a bɛna laban mais u kɔni ye sira furan cogo min bi u ka continuer fo Wara ka sira fara la. Parce que ko in gɛlɛmanba yɔrɔ yɛrɛ ye min ye échangeur yɔrɔ in o de ye ko in gɛlɛmanba yɔrɔ ye ale ni Tour d'Afrique lamini. I bɛ n'a de i tɛ se ka tɛmɛ masa min Ala i tɛ se ka tɛmɛ. N'an y'olu fo ko sagajigiba kun surilen o tɛ siradɔnbaliya ye dɛ. Jeli Bazumanaba ko n'i b'a fɛ duguba sigi ka diya i la i b'a to tan ka yɛlɛ i fɛ tan ka funi kɔrɔ. Est-ce que ni maa min n'i ɲinɛna i sigi kuma kɔ dumuni kunna i ye min dun n'i y'o jate minɛ i kan k'i wuli waati dɔn dɛ. Bi ko to goni na goni ji goni fɛn fɛn ye goni ye ko a bɛɛ lajɛlen goninen don tuguni anw ka jamana kɔnɔ yan. Ka da mun kan ne yɛrɛ ma sɔn min ma fiyewu maaw b'a fɔ ko degun minnu filɛ an kan ko Ala latigɛ don. Ala ta b'a la sa nka an yɛrɛ ta ka ca dɛ. Keba i b'an ka Bamako ta bi ne yɛrɛ ka Bamako ka jan
anw yɛrɛ filɛ falajɛ kare min na nin ye a kun fa kun I bɛ yiri kɔnte maaw b'u kun don suma na yɔrɔ jumɛn o tɛ an bolo faya kɔnɔna hectare 79 ko yaasa ka se ka Bamakɔ lakana ale sigira a bɛ fɔ min ma Kuluba I ɲɛ bɛ chaîne min sira min na Kuluba nin bɛɛ lajɛlen kun lawulen na kama yaasa Bamakɔ ka se ka lafiya Kulukoro sira fana na a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko yɔrɔ in tɔgɔ ye di yanni ka se Numubugu kungo sogo bɛ fɛn min kɔnɔna na Tiɲɛfala ani aw ka maninkaw ka sira in nin bɛɛ lajɛlen de sigira yaasa nɛɛma ka don Bamakɔ kɔnɔ nka mun nana kɔlɔsi a yera k'a fɔ bi o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra dɔgɔbɔyɔrɔ ni charbon bɔyɔrɔ de ye dugu mun bɛ yɔrɔ kɔnɔna na bi faya kɔnɔna na ni charbon tɛ bɔ yen dɔgɔ tɛ bɔ yen a ka dɔgɔ ozo forêt minnu sigilen don k'olu ka baara kɛ olu yɛrɛ y'a kɛ tɔnɔ ɲini yɔrɔ ye k'a kɛ u ka wari sɔrɔ yɔrɔ ye k'u ɲɛ tugu ka mɔgɔw to yen kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu wulila ko olu bɛna ko ka se ka forêt in lakɔlɔsi k'a latanga ka kungosogo fɛnw bila a kɔnɔ u y'u ɲɛ tana kɛ olu fana ye bi mun b'an kan funteni lahaw ta kunbɛcogo tɛ funteni min na Bamakɔ ka nɛɛma tununa ba bɛ ka ja ji bɛ ka ja maa si t'a dɔn min kan ka kɛ n'a fɔra an ka yiri turu anw kɛra yiritigɛlaw ye Segu ni Bamakɔ cɛ an ye kɔnteli kɛ o don charbon feereyɔrɔ 67 o de b'a kan wa charbon fana filɛ nin ale tɛ kɛ don kelen dɛ a bɛ don ka tile caman de kɛ dɔgɔw bɛ tigɛ yiriw bɛ faya kɔnɔna na keba u y'u tigɛ a bɛ san 60 wa a yiri dɔw bɛ yen yiri tigɛli ye tiɲɛ ye I t'a si mara I bolo wa o kɔlɔlɔ o degun o de filɛ nin ye ka na ni dugukolo yɛrɛ kalayali ye kalayali min n'a tɛ se ka kunbɛn yiri kan ka turu yɔrɔ min yiri kan ka ladon yɔrɔ min maa minnu bilalen don k'olu k'a kɔlɔsi ni jamana yɛrɛ olu ta n'o ye ozo forêts ye olu caman bi bilama olu kɛra lɔgɔ feerela ni charbon feerela ye dɛ n ye saniya minisiri ani yiriwali kuntalajan n y'a ye faya kɔnɔna na o don ko a taara sɔrɔ kamiyɔnba 2 jɔlen u bɛ k'u charger lɔgɔ la n ko monsieur le ministre e ma foyi ye dugu bɛ faya kɔnɔ charbon minɛn yɛrɛ tɛ jigin fiyewu mun de bɛ yen n'i ko k'i bɛ nin baara ninnu kɛ ka tile ka caya min ye ozo forêts ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ keba waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a nana ni mun ye bi k'an k'an hakili to an yɛrɛ la ko don nataw la an ka jiw sigilen bɛ kalaya u yɛrɛ ma ko don nataw la an hakili tɛ an ka sokɔnɔnaw la a bɛ kɛ i n'a fɔ u sigilen don tasuma de sanfɛ ko fanw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ko futinɛdaga kɛrɛfɛla ale ni n'i ye tasuma sigi barama sanfɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ degun bɔra mun na ko waati yɛlɛma min don a nana cogo di a kɔlɔlɔ bɛ cogo di bi maaw bɛ fɛn fɔlɔ min y'u yɛrɛ la I fari bɛ funu butɔn bɛ b'i la I bɛ sumuni ye I fari fanw na dɔw taw bɛ kɛ ten dɔw ta bɛ kɛ cogoya sugu jumɛn fɛ ji de bɛ dɛsɛ olu farikolo yɛrɛ la ka sababuya kɛ tile in ale farinya ni a kɔlɔlɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sisan sa janton kan ka kɛ mɔgɔw la u kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi tangalanw bɛ yen kunbɛlanw bɛ yen nka a fɔlɔ ye mun ye o ye adamadenw maa minnu bɛ yen aw ka ji d'u ma u ka ji min tile kɔnɔ maanifin kelen I kan k'i jija I dɛsɛlen n'i ma litiri 8 min 5 ka kɛ I dɔgɔyalen ye ji la a b'a fɔ min ma ko boisson n'o ye dulɔ ye ale ni caféine o n'a tɔw k'olu ye k'u to yen nin waati in na sogo n'a b'a fɔ ma ko misi sogo n'a tɔw
k'olu duni dɔgɔya kosɛbɛ a ka dumuniw la wa min ye nɛgɛmafɛnw ye ka aw kisi olu ma yiridenw n'o ye lemuruba ni namasaw ye k'olu dun walima ji bɛ sɔrɔ fɛn minnu na i n'a fɔ kɔnkɔn tomati olu n'a ɲanaw a k'olu caya ka olu dunni kɛ maakɔrɔbaw olu ka tension o kɔlɔsili bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la denmisɛnninw k'olu fana kɔlɔsi u ka jiko la yaasa a bɛ se ka dɔn cogo min ye so kɔnɔna ye biro kɔnɔnaw maa si ka n'i sigi ka heure 15 kɛ i tɛ wuli ka bɔ i nɔ na nɔn tɛ i bɛ degun sɔrɔ a la wa fana waati ni waati nin ka di kɛwa ye dɛ i ka jinin bɔ i yɛrɛ kan k'i fari lafiya yaasa i bɛ se cogo min na ka fiɲɛ sɔrɔ i farikolo ale fiɲɛ bɔdaw fana bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ cogo min suma ko kɛnɛ ɲini kɛnɛ min fɛrɛlen i k'i da ye o ka fisa i ka taa don so kɔnɔna na ko tile 3 nata in a funteni a barika bɛna bonya wa yɔrɔ min ta bɛ juguya n'a bɛɛ lajɛlen ye o ye Kayi mara ye 47 a b'o sɔrɔ sibiri don donc ko maaw u k'u hakili to u yɛrɛ la baara belebele min bɛ yen ni bɛɛ bɛ se k'o kɛ maanifin kelen o kelen i ka yiri turu wa ko min ka jugu n'a bɛɛ ni nin ko ninnu bɛ kɛ maaw bɛ ɲinɛ baganw kɔ wulu b'e bolo jakuma b'i bolo so b'i bolo ɲaamɛ b'i bolo fali b'i bolo saga b'i bolo kana ɲinɛ u fana kɔ dɛ non tɛ on sont morts en masse nin ye kibaruyaw ye kibaruya minnu bɔra agence de météo la nka anw yɛrɛ ye an ka bi kɔlɔsili ta ka ɲɛsin a ma sabula an bɔ o bɔ an bɛ mun ye o bɛ mɔgɔ jigi tigɛ n'i ye sira ta ka tɛmɛ douane direction bakura in na Samankɔkaw fɛ yen k'i kunda Sibi kan fɔlɔ i tun bɛ yiritu de ye fo Kuremale nka bi a bɛɛ kɛra kɛnɛlankolon ye forow bɛ ka bi fan bɛɛ forow yɛrɛ bɛ ka yɛlɛma bi ka kɛ sow ye n'i ye Bamakɔ sira minɛ yanni i ka se Zantigila i b'a sɔrɔ bi foro min fɛn fɛn bɛ goudron da la a bɛɛ bɛ ka yɛlɛma ka kɛ duw ye o kɔrɔ ko n'an m'an kɔlɔsi fana minnu bɛ duw jɔ yirisuma minnu bɛ yen u bɛ k'a bɛɛ tigɛ hali faya kɔnɔna na n k'u tun ye hectare 40 feere dɔ ma o de jara hectare 40 min y'a san a wulila k'i jɔ koyi minisiri ma taa ko ka yɔrɔ kariya a ye juge kun bila ka na minisiri n'a ka mɔgɔw minɛ koyi aw ma b'o kalama aw ti jamana in kɔnɔ o kɛra dɛ fo ministre de la justice yɛrɛ de welela ko ne ye minisiri ye ne bɛ saniya ni sigida lakana ko kunna ani yiriwali kuntalajan ne ye mɔgɔw bila ka taa yɔrɔ kari e ka juge nana ko ka yɔrɔ di o tigi ma ko kumana ko sariya 2 bɛ jamana in kɔnɔ wa ko yɔrɔ tigi bɛ faya de kɔnɔ ko décision de justice bɛ cɛ bolo ko yɔrɔ feerela hakɛ kɔnɔna na aw ma b'o kalama a fɔlen 2 ye nin wa a kɛra transition in kɔnɔ han a y'a sɔrɔ Modibo Kone ale de ye minisiri ye a y'a ka mɔgɔw bila ka taa n t'a dɔn juge dɔ tun bɛ Fana o de wulila ka na ko mɔgɔ ninnu kana yɔrɔ in ci nka Modibo Kone y'i jɔ a jɔyɔrɔ ka ministre de la justice wele u ka sariya fɔ parce que faya kɔnɔna tɛ se ka feere a bɛ se ka d'i ma i ka baara kɛ baara min b'a to kungo kɔnɔfɛnw bɛ tanga yiriw bɛ tanga i yɛrɛ bɛ se ka na ni baganw ni fɛnw ye k'olu yiriwa a kɔnɔna na parce que mɔgɔ bɛ fɛn 2 kɔnfɔn Baginda ni Kasela ninnu olu tɛ faya kɔnɔ u bɛ faya daminɛ de la yɔrɔ bɛ minnu bolo ye olu ka yɔrɔ b'u bolo a mɛnna nka min ye hectare 79 in ye foyi man ka jɔ a kɔnɔ nka bi comme minisiri taara yɔrɔ kelen de la a ka taa fan tɔw lajɛ n'an bɔr'o la dialogue hukumu kɔnɔna na an ka dɔgɔtɔrɔ dɔ ale bɛ Kitakaw fɛ yen a ko ale ye kuma bɛɛ mɛn dialogue mɔgɔw da ko fo kuranko ko recommandation kelen
k'ale ma mɛ région sida ko min ye kuranko kuma fɔ a la k'o dun de y'an ka degun numéro 1 ye bi ko munna ko maaw y'u ɲɛ pan o kunna a ko coupe d'Afrique kɛra yan mɔgɔw wulila ka wari di ka se ka coupe d'Afrique dɛmɛ ka téléthon kɛ ko waati ni degun bɛ maaw kan u bɛ bɔ télévision na u bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔw kɛ ko misali la ale bɛ fɛ min ka kɛ bi CNT mɔgɔw kɛmɛ sarada la u bɛ nafa min sɔrɔ 5 ka tigɛ o la ka o bila ye min ye calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen n'o ye institution ye olu fana baarakɛyɔrɔw o kɛmɛ sarada la 5 ka tigɛ o la a ko a ka laɲini ye min ye jamanakuntigi yɛrɛ musaka min bɛ d'a ma n'a ka œuvre sociale y'o ye k'o fana ka lajɛ o bɛ se ka dɔ bɛ se ka ta o fana na cogo min ka kuranko in lajɛ faso baarakɛla minnu bɛ yen n'a fɔ o ma ko cadre A k'olu bɛɛ ka jɛ u ka kalo 1 1000 kɔ minnu bɛ yen ni olu b'olu duguma olu k'u ta kɛ 600 ye minnu fana b'olu duguma olu k'u ta kɛ 400 ye maa minnu bɛ fulu olu bɛɛ lajɛlen duguma sa olu k'u ta kɛ 100 ye ani 200 ye ko n'o wariw bɛɛ lajɛlen sera ka fara ɲɔgɔn kan ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baarabaw kɛ jamana kɔnɔ n'o olu ye business kɛlaw ye ka taa fara fɛn wɛrɛw kan Telecel Orange Malitel ko nin bɛɛ lajɛlen na musaka bɛnka dɔw kan dulɔ ni sigaratiw k'u bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛ yaasa ka se ka énergie dɛmɛ ko o ye ale ka bolomafara ye ka ɲɛsin dialogue maaw ma ko sabula ko u ma nin yɔrɔ in ta fiyewu ko nin de ye Mali kunkanko kuma ye bi Mali dugu fosi tɛ yen ko kurantigɛ tɛ yɔrɔ min na ale bolo ni nin sera ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ kurantigɛ bi heure 6 de u bɛ kuran di maaw ma ni musaka min fɔlen filɛ nin ye ni nin sera ka ta ka di maa mafalenw ma olu ka baara kɛ ko an ka kurantigɛ ko ni ala sɔnna ma ko caman bɛ bɔ a la wa k'a b'a ɲini maaw fɛ minnu taara dialogue kɛnɛ kan ko degun caman bɛ k'u dama don o la dɛ k'u hakili to a la k'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw nikanko kalanko yɛlɛmali kalan min b'a to an bɛ se ka yiriwa ka taa sira fɛ ko nka ko ale ye min mɛn ko bɛɛ lajɛlen ni hakilina don nka nin ye kuranko fɛɛrɛ ye ale bolo maliyɛnw k'u hakili to o la sabula ko bi énergie bɛ dingɛ min kɔnɔ ko gouvernement tɛ se k'a bɔ dɛ ni jamanadenw yɛrɛ ka wulikajɔ tɛ ko gouvernement tɛ se k'a bɔ gawokaw fɛ yen baganw ɲɛsinnen don olu de ma nin waati in na duguden dɔw y'a jira k'a fɔ k'u ka kin min bɛ yen n'o ye alijanabaja ye gawo kɔnɔna na ko maa dɔw tun taara ka taa olu ka baganw bɛɛ lajɛlen cɛ zo ninnu kɔni u bolil'u kɔ u taara ka moto 1 to ani saga 2 an'u ka muru kibaruyaw y'a jira fana k'a fɔ ko bandi ninnu n'o o ye bingalikɛla ninnu ye k'u labɛnnen don koyi k'u ni yɛrɛ de bɛ gawo k'u bɛ fɛ ka boucherw ka bagan bɛɛ de suɲɛ koyi u b'a fɛ ka gawo sogondanya maa minnu tɛ se to tobi la n'a y'a ko kɛ ten a ma ɲi dɛ a bɛna on s'en crée problème nous hein yamara yɛlɛ la kiba ko ninnu ni yɛrɛ de bɛ gawo boucherw ka sogo yɛrɛ de ka sagaw ni baganw de ka ko ye u ka wuli u nɔfɛ kajolo jagokɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ pomme de terre jago ko yaasa ka se ka dɔ fara pomme de terre kan sa olu kɔni maa 20 ɲɔgɔnna farala ɲɔgɔn kan u bɛ baro sigi ni baara la n'a bɛ fɔ o ma ko atelier tile 5 baara in daminɛna kunna siniko a kɛkun ye min ye u ka sɔrɔ dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min ye pomme de terre sɛnɛ ye minnu b'a kɛ so u ka sow kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni du da dumuni ye o ka dɔ ka bɔ o la dɔgɔkun muso 15 ɲɔgɔnna ko olu kɔni nalen don nin kɛnɛ in kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o bɛ pomme de terre feere kɛ kajolo kɔnɔna na olu de kɔni ye musaka bɔ ale ni Suissekaw ani Luxembourgkaw yaasa ka se ka nin baro sigi in kɛ maaw bɛ se ka dɔ fara u ka sɔnɔ kan cogo min na ka bagan fana min ye pomme de terre ye k'ale feereta caya kitakaw fɛ yen ko jiko gɛlɛya bɛ kita bi dɛ ko ji bɛ tɔni de orobinɛw kɔnɔna na sabula min ye orobinɛw ye olu dulonnen don énergie la kin min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Musabugu ko bi kɔni ko yen ko gwa caman bɛ yen olu ka jiw u bɛ taa maaw fɛ yen forage bɛ minnu fɛ yen tricycletigiw sa k'i bɛ olu de ni bidon 20 litres caman ye ɲɔgɔn kɔ kinw kɔnɔna na ko yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min jiko gɛlɛya in ale kelen fana ko o de bɛ o kelen de fana bɛ bankasikaw olu fɛ burɛmukaw fɛ yen burɛmukaw olu y'a jira k'a fɔ k'u ka énergie directeur k'ale ko u ka groupe électrogène kɔni nin y'o jɔlen ye nin funteni lahawta ba in kɔrɔla la sa funteni min ni a kɔni bɛ taa se 50 ni 60 ma olu fɛ yen k'u y'a jira k'a fɔ ko kununko min
kɔrɔ ko burɛm ni waati na kɔni maaw n'u wasa don pano solaire la o se tɛ minnu ye sa olu kɔni ka kuranko kɔni nin y'o jɔlen ko fo groupe in ale ka dilan bankasikaw fɛ yen sifinw olu ka tɔn olu kɛlen don ka taa sira baare bɛɛ lajɛlen ɲɛ maa tɛ tɛmɛ maa tɛ bɔ bankasi fɛ kuma tɛ ka na baɲangara ka taa koro min ye maa minnu bɛ nin waleya in na u y'a jira k'a fɔ ko maa fa dajigir'olu la suyɛni cayara u ka sigida kɔnɔna na siraba min bɛ yen n'o ye route nationale 15 ye sa o kɛlen don k'o tigɛ ko fo fanga ale ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa ka se ka yen yɔrɔ lakana ninnu la olu bɛ Sogobiya ani Paru ni ɲɔgɔn cɛ ko o sira ko fo ka dilan ale sira in yɛrɛ bɛ jɛgɛ sira fana kan farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira la collectif mun bɛ k'a fɔ ko ka comité olympique national sportif ko k'a sigi kura kan k'u ye carton rouge di comité olympique maaw ma baro sigi senfɛ baro sigi min na sa n'u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a jira k'a fɔ ko comité olympique minnu b'a ɲɛmaya la nin y'u san 25 ye taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ mali tɛ jɔnjɔn sɔrɔ a tɛ foyi sɔrɔ musaka minnu kan ka don a ko da fɛ olu fana tɛ ka don a da fɛ min ye comité olympique ye k'a kalata kɔni k'a suruku a jakumabolama don maa si tɛ bɔ a kalama don kelen dɔrɔn u bɛ na k'a fɔ ko maa minnu ye ŋaniya jira k'olu k'u tɛgɛ kɔrɔta o tɛgɛ kɔrɔta senfɛ sa u b'a fɔ ko ɲɛmaa ko ale ka to a nɔ na ye k'u ye san 24 kɛ nin na jeux olympiques o jeux olympiques mali kɔni bɛ taa a tɛ foyi sɔrɔ a tɛgɛlankolon bɛ bɔ sifin minnu faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan sa u y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko comité olympique ale de ye mali farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen ka so ye ko taabolo ka falen baara kɛcogo ka falen dɛmɛbaw bɛ na ni musaka min ye ministère bɛ musaka min di comité olympique national yɛrɛ ka baara kɛ n'a ye a ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ dili la ani maa damadɔni dili la bɛɛ lajɛlen tɛ min sɔrɔ an ka sɔgɔmada in na sara belebele o ye conseil des ministres ye ale lajɛ kɛra kunu kulubakaw fɛ yen ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel Asimi Goyita ye ale ye donna tɛmɛ fanga ɲɛmaa ye baaraw kɛnɛ kan sa u y'a jira k'a fɔ ko conseil des ministres a kɔni ye sariya kisɛ dɔw olu ta min ye jɔyɔrɔ ye u y'o di maa dɔw ma ministres ye baara min kɛ ani baara min labɛnnen don u bolo u y'olu fana dɔw lamɛn min ye sariya kisɛ ko ta na sanfɛla la sa ministre min bɛ jɛgɛmɔ ni baganmara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale y'a yir'u la k'a fɔ k'u ye sariya sigi sen kan sariya min bɛna n'a to nɔnɔ ale feereli a donni b'a la o bɛ se ka sigi sen kan cogo min ani nɔnɔ fɛn minnu bɛ bɔ nɔnɔ na an ka jamana kɔnɔ ko n'i ye an ka nɔnɔ ta k'a lajɛ jɔyɔrɔ min b'a la an ka sɔrɔ la o ye 100 sira la 15 ye an bɛ fɛn minnu bɔ ka to olu feere ko n'i y'o lajɛ k'a ye bi k'a fɔ ko an ka baganw olu fana ka ca min ye se caman bɛ an ye an bɛ se ka baara min kɛ ni nɔnɔ ni a bɔfɛn tɔw ye ko bi ko n'i ye nɔnɔ ta k'a lajɛ ko min ye 966 750 ko o nɔnɔ kɔni ko o de b'an bolo 100 sira la sa o kɔni ye 98 ye mun bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ la min ye o nɔnɔ badenba in dɛ 100 sira la an bɛ se ka 2 dɔrɔn de bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan wa yɛrɛ fana ye dugubaw kɔnɔnaw ye bɛɛ lajɛlen t'a sɔrɔ nɔnɔ tɔ kɔni bɛ taa woyo fɛ de nin ye tiɲɛ de ye dɛ minisiri ko ko o bɛɛ la ta ko o de la sa o kɔni y'a lajɛ nɔnɔ feere yɔrɔw nɔnɔ dilan yɔrɔw nɔnɔ bɔcogow sirime ka sɔrɔ naare ka sɔrɔ bɛɛri ka sɔrɔ foromazi ka sɔrɔ nɔnɔ yɛrɛ ka sɔrɔ nɔnɔ na ko u bɛna o fɛɛrɛw sigi sa sen kan yaasa an ka nɔnɔ an bɛ se ka nafa bɔ cogo min na ka se ka baara kɛ n'a ye ko sɛbɛn min filɛ nin ye ko a kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na min ye nɔnɔ ko ye a ka gɛlɛn nka baarakɛminɛn ni fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ nin ye nin sɛbɛn in kɔnɔna na o bɛna n'a to nɔnɔ ale ka don ba la conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma minisiri so min bɛ yen sa n'o sigilen don sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko ministre de la justice droit de l'homme ale ye cybercriminalité o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ye police spécialisée en matière de lutte contre le terrorisme ani criminalité transfrontalière ko olu kɔni ka brigade sigira sen kan colonel Mamadou Daba Kulubali ale kɛra police judiciaire spécialisée en matière de lutte contre le terrorisme ni jugawale ni bamajawale kɛlɛbaw a bɛ komi sisan ni maa min minɛna k'i ye ni jugawale ni bamajawale kɛbaa ye o tɛ taa n'i ye kiiribon wɛrɛ la dɛ poli in yɛrɛ kɔnɔna na ye olu yɛrɛ ka brigade bɛ yen u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ yen o ɲɛma o de taara kunungo conseil des ministres la o ye colonel Mamadou Baba Danbele ye minisiri min bɛ sirabaka ko kunna ale ni donibata ko ale ye inspection de l'équipement et de transport
o ɲɛmaaya ta k'o di Umar Jabate ma, ale ingénieur de construction ye. Ministre min bɛ kalanko kunna ale conseil technique ta madame Bobo Soumare, o ye professeur ye min ye inspecteur général en chef inspection de l'éducation na Jakaliya Kone, ale taara ka bila o kunna. Directeur national de la pédagogie o ye Mamadou Ɲare ye, ale ye école karamɔgɔ ye. Ministre so min bɛ sifinw ka ko kunna ale ni denmisɛnninw bɛ se cogo min na ka kalan maanifinya taabolo ɲuman na, ale fana ye maa dɔw nommé. Conseil technique Baba Mahmoud Arbi, ko ale ye administrateur action sociale ye. Jibril Dramé, o tɛ monsieur ye de, entraîneur ta Jibril Dramé, enseignant secondaire, maître professeur principal, ale de do, entraîneur do. K'a y'o ta k'o kɛ conseil technique, ko ye spécialiste en décentralisation. Min ye Fatumata Konate ye, o ye spécialiste en marketing et communication, ko a ye olu fila ta k'olu kɛ chargé de mission ye. Directeur national de la construction civile citoyenne, ko kɛra Seydou Jabate, o ye professeur enseignement supérieur ye. Directeur général du centre national de volontariat, o kɛra Ahmed Salif Kamara ye, ale ye ingénieur informaticien ye. Min ye directeur général du centre de médecine pour sport, Dr Lala Mint Mohamed Lamar, ale ye médecin ye. Directeur national de sport de l'éducation physique, M. Alou Di Boubou Diallo, ale ye inspecteur de jeunesse ye. Adjoint kɛra ɲɛmaa ye koyi. Ministre min bɛ ji ni kuranko kunna ale ye conseil technique dɔ ta, o ye Aminata Fofana ye, o ye sanubɔlaw ka maa ye. Coordinateur technique cellule de planification n'o bɛ ɲɛsinnen don bassin du fleuve Sénégal ma, o kɛra Musa Sise ye. O tɛmɛnen kɔfɛ sa ministrew u ka baarako ta nasira la sa, n'u ye baara minnu kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko communication. Ministre min bɛ baara ni baaradege kunna ale ni cɛfɔ ni kan bɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, a y'a yira k'a fɔ ko min ye concours ye n'o ye ɲɔgɔn dan ye, ko a baaraw bɛ sen na, baara minnu bɛ sen na, k'a dɔgɔkun 5 nan ni 6 nan ko o de bɛ sen na nin waati in na. Tali ninnu kan ka kɛ, sabula salongo de a kun yirala k'a fɔ k'a taliw bɛ kɛ, ko maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni ye spécialiste ye, contrôleur financier, technicien BT1 ni BT2 maa bɛ minnu bolo, contrôleur technique trésor, contrôleur service économique, administrateur action sociale, journaliste réalisateur, ale ni traducteur ni interprète, ko a da sera olu de ma nin waati in na. Ministre min bɛ baarako kunna hali bi a y'a yira k'a fɔ ko min ye baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu tɔnba min sigilen don Genèvekaw fɛ yen, o ka ɲɔgɔn ye 112 k'o kan ka kɛ juin kalo tile 3 ka taa b'a tile 14 na Suissekaw fɛ yen Genève, min ye o conférence ba in ye, ko Mali olu kan ka ye o kɛnɛ kan, sabula baarakɛlaw ka lafasa tɔnba de don. Délégation belebele o kan ka bɔ yan Mali tɔgɔ la ka taa, min ye ka taa baarakɛlaw ka kuma fɔ. U y'a yira k'a fɔ ko lajɛ in 112 in kɛnɛ kan sa, ko baara caman bɛ yen, baarakɛlaw ka lafasali ko hukumu kɔnɔna na, hakɛ minnu bɛ kan ka d'u ma, ale ni baaraw kɛcogo sa, ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko u natɔ olu ɲɛ. Ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna, a ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnn'a ma ko Mali tɔgɔla nɛgɛsoboli tako 10nan n'o ye Tour du Mali cyclisme international ye, ko o bɛna na kɛ ɲinan ta, ko o bɛna na kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na, mai kalo tile 21 ka taa bila tile 26 la, min ye fédération malienne de cyclisme ye sa, ko olu ministère olu b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko yaasa ka se ka Tour cycliste international du Mali ko k'a sigi sen kan. O de la sa k'u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛna na jɛrɛ in kɛ. Jɛrɛ in kɔni ko a bɛna na kɛ ɲinan min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na, bɛn ni kelenya ani ka bolo di ɲɔgɔn ma, ko a bɛna na kɛ o ye. Jamana minnu kan ka na Tour du cyclisme tɛgɛ ka fara Mali kan sa, o ye Burkina Faso ye, Benin, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, République démocratique du Congo, République de Djibouti, Gambie, Guinée, Guinée-Bissau, Maroc, Mauritanie, Niger, Sénégal, Tchad ani Togo, k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka na Tour cycliste na. Ko Tour cycliste ko jama caman de bɛna na fara ɲɔgɔn kan Mali dugu caman kɔnɔna na, k'o de la kɔni ko a nafa ka bon. A lancement sa k'o kɔni bɛna na kɛ mai kalo tile 21, ko bɛna na to maa caman ka bɔ yɔrɔ caman na ka na yaasa ka se ka ye ko in kɛnɛ kan. Ko wa fana ko min ye boli min ye, k'a bɛna na kɛ yɔrɔ 5, yɔrɔ fɔlɔw olu kɔni Bamako munumununi ko o bɛ a la, Kucala ani Sikaso ko olu fana sen bɛ a la, ko nka k'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna na kun cɛ Bamako yan, jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ ɲɛna boulevard de l'indépendance ale kan, min ye sigidaw taw ye sa, ko n'u taara u b'a fɔ ma ko Kirisolium, o tɛ ka dugu bɛɛ lajɛlen lamini ni nɛgɛso ye sa, u ka n'u dɛn ka taa
ka bɔ dɛ Sikaso b'a la o Sikaso b'a la Kucala b'a la nka o ɲinɛna ɲina de kɔ nɛgɛsobolila caman bɛ ɲina ni Kumantu i b'a sɔrɔ Sikaso ta bɛ daminɛ yen kɛ n'Ala sɔnna ma an na Sidi wele Sidi Bagayogo Fédération Malienne de Cyclisme a kana ɲɛfɔli k'an ye Tour du Mali na a kan ka kɛ cogo min na don nataw kɔnɔna na ministre min bɛ muso du denbaya kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko du tɔgɔla don ko kan ka sigi sen kan mai kalo tile 15 nin san in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko du tɔgɔla don in ko kɔni sigira sen kan min ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba fɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa ko min ye du tɔgɔla don kɔni a siɲɛ fɔlɔ de ye nin sa kɛ du tɔgɔla don in a sigira sen kan nka a ka lakodɔn a ka se ka kɛ ko ɲinanta ko o bɛna na kɛ yan ministre y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye don in ye a ka se ka ɲɛnɛmaya ka mɔgɔw k'olu ladɔnniya musow ni denw olu ka baara ka gouvernement yɛrɛ bɛ cɛsiri min kɛ musow ka ko la k'a bɛɛ lajɛlen na danŋɛnɛmaya maaw ye u y'a jira fana k'a fɔ ko baara in k'a bɛna na to maa caman ka musow jɔyɔrɔ dɔn musow bɛ se ka waleya minnu kɛ ani musow bɛ se ka baara minnu kɛ ko k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna seko ni dɔnko kunna ani dunanjigisow n'o ye Andogoli Gindo ye Dɔngɔnɔ Faama a y'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma ko min ye Mali yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen n'u b'a fɔ ma ko charte éthique des valeurs du Mali ni maaw y'o baara dilanni daminɛ n'o san 2 ye nin ye k'u bɛna na o di jamanakuntigi ma charte in kɔni ko a labɛnna maliyɛnw yɛrɛ de fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na yaasa malidenw ka tabiyaw n'u ka taabolo n'u ka adamadenyaw kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔna na ministre y'a jira k'a fɔ n'o ye Andogoli Gindo ye k'u kɔni ye an ka laada kɔrɔw an ka taabolow an ka adamadenya k'o don bɛrɛ la yaasa min ye charte in ye ale ka se ka sigi sen kan min ye an ka sigida yɔrɔbaw ye Djéné Tombouctou Gao min ye anw yɛrɛ fanfɛ bolo ye Segu kɔnɔnaw ye sa ko ninnu yɔrɔba falenba ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnba minnu b'o olu kɔnɔ n'olu kan ka ta ka don ba la sa ko u b'olu fana baara la a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye dugukɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a fɔ Djéné ko n'o kɛra patrimoine national ye ka taa UNESCO maaw fɛ ko ale ni dugukɔrɔ minnu fana bɛ yen k'a fɔ Djéné dugu sa kɛ k'o de taara ka kɛ patrimoine classé patrimoine culturel national ko olu y'o ta k'o kɛ UNESCO a ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na ministre ka laseli filanan de ye nin ye ko b'a to min ye Djéné ye sa ni ale yɛrɛ kɔni sigilen don yɔrɔ min na taari 48 buruburu 5 ko ka se ka don ba la yaasa diɲɛmaa k'a dɔn k'a fɔ ko baara min ba min kɛlen don Djéné kɔnɔna na o bɛ se ka dɔn cogo min maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko UNESCO kɔni ka lisi ka sa min ye Djéné kɔni ye kabini san 1988 ale kɔni ye Djéné bila patrimoine national sira kan ko b'a to bi baaraba minnu kan ka se ka kɛ jamana yɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ko n'i ye Djéné dugu ta k'a lajɛ ko yɔrɔ min don yɔrɔ dennin tɛ nka nin waati in na sigana kɛlen don k'a fɔ min ye bamaciwalew kɛbaaw ye olu b'a fɛ ka dankari yɔrɔ in na donc a kɛ kun ye yaasa lakana bɛ se ka sigi a yɔrɔ la cogo min na ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre mɔgɔw ladɔnniya ko bana minnu bɛ an fɛ yan sa n'o ye bana 2 in ye k'u kɔni tiɲɛ yɛrɛ la coronavirus o kɔni k'o jɔra kosɛbɛ min ye bana dɔ in ye a tɔgɔ yɛrɛ de dengue k'o fana ko nin waati in na ko a caman ma fɛ ministre kɔni y'a fɔ sa ko min ye baaraw ye olu bɛ sen na colonel Assa Bajalo cɛ Sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn ni muso in bɛ baara la jamana in de ka bon a ko ka ca tisɛ n'i k'i bɛ fɛnw yɛlɛma a ma nɔgɔn dɛ i bɛ wuli de sinon muso in wala a cɛ sirilen don nka a k'a jija halisa kanamu ni amu ni CMSS ni fɛnw u fana bɛ baara la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko halisa k'u ka dɔ fara cɛsiri kan Asimi ka kɛ ni bana ninnu ye k'an ka tagalanw k'olu k'an taabolo ye ko wa fana ko min ye bana ninnu ye k'u bɛ se ka kunbɛn ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ k'an k'o kɛ Bamako avril kalo tile 24 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 bon a ka mɔgɔ ye kuran d'a ma bi ye n t'a dɔn min kɔni don u bɛ taji nana de a kɔni bɛ yan fɔlɔ an tɛ dugawu kɛ an n'a ka tile ɲɔgɔn fɛ bi depuis dimanche anw m'a ye n'an y'a ye bi mɔgɔ ka kuma tɛ n'a tɛ yen n'a nana i k'a waleɲuman dɔn fana bon a b'an bolo bi an bɛ dugawu kɛ an n'a ka tile nin ka di Amara ye dɛ ni kuran tɛ dɔrɔn ale ka masiw tɛ respirer u nɔ ma
an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala n'a kira sɔnna a ma su in na fana débat an bɛna o kɛnɛ fana sigi ka ɲɛfɔli kɛ aw ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'an